Kabila de don. Kabila de don kɛ mais kabila tɛ yen tun. Kabila banna o parce que ni danbe banna dɔrɔn kabila bɛ taa o. Danbe taara o. An bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi jamana nin ko danbe de tagara. Tilala la pewu. Awɔ e tɛ kuma la yen jeliya de ka di ne tɛ foyi dɔn jeliya la. Mais n fasiya dun kɛra a fɛ parce que n fa tun ka di. Je n'ai pas besoin, à la barcade, je suis un administrateur de société. Ni bara caman kɛ, ni yɛrɛ ma ne ɲɔgɔn jeli kɛ diɲɛ kɔnɔ, Mali yɛrɛ kɔnɔ, k'a fɔ i ka situation sociale sera nin yɔrɔ ma, k'i bɛ tila ka t'o nɔrɔ jeliya la. Ne yɛrɛ ma ne ɲɔgɔn y'a la, ne ma ye. Ne yɛrɛ bɛ n teri dɔw dɔn kula tɛ biri n'i ko jeliw b'i faga funu tɛ walayi b'i faga tellement que k'a f'u ma ko jeli ani saya de ka kan u ma u b'u dogo u fasiya la n'a dɔn ne yɛrɛ wele kala jula e bɛ manamana ko jumɛn na i b'i ka baara la i bɛ t'i da o jeli ko kuma la ko ne ma n da don jeli ko kuma la jeli bɛ ne la voilà jeli bɛ ne la donc ne tɛ se ka bɔ o kɔnɔ foyi t'a to ne bɛ bɔ o kɔnɔ hali ni n sigira hali ni n sigi tapi volant kan k'a fɔ ko tapi bɛ wuli ne tɛ bɔ jeliya kɔnɔ hali ni teriw b'a fɔ ma ko dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'i bɔ an la dɛ k'i ka jatigi t'a ye ko min b'e bolo t'anw bolo n ko jeli ko ni fɛn ko tɛ fan ye o ye garijɛgɛ de ye. On fait des familles. Donc, on me barre que n'an damé de. N'an yɛrɛ n'an damé ko, on est perdu. Donc, ça m'a démissionné au Jeliya ta et au famille tout. Mais jeliya banna o. Jeliya banna o. Denmisɛnninw yɛrɛ n'i y'u wele o b'a fɔ k'olu ye artiste de jeliden piri-piri i b'a ɲininka ko ale ye artiste de parce que a bɛ artiste baara de la o. A bɛ artiste baara de la. Ka dɔnkili da ka dɔn kɛ o ye artisiya de ye o tɛ jeliya ye o olu tɛ jeliya ye o n'i ko Tata Bambo ninnu sa olu bi dɔnkilidalaw ye u bɛ fɛn min sɔrɔ jeliya kɔnɔ olu garijɛgɛ ye mais ka mɔgɔ ye ten i t'a tigi si dɔn ka kule a la ka tɔgɔ d'a ma wari kama ni a tigi binna i b'a tɔgɔ bɔ a la bon o de ye o ye artisiya de ye ne bɛ mɔgɔ caman ba ye u bɛɛ ka nafolo tiɲɛna jeliko na parce que tɔgɔ tɛ san o tant que maliyɛnw m'a dɔn k'a fɔ ko tɔgɔ tɛ san Mali tɛ bɔ nɔgɔ la mɔgɔ bɛ mun wari la wari ye mun ye. Wari ni maliyɛn ma hakili sɔrɔ wariko la hali ni sonyali kisɛ bilen min bɛ jamana kɔnɔ bi ala cɛ an filɛ ne ka bureau kɔnɔ an bɛ ka marché ni kuku de courant tɛ yen courant wari taara min et pourtant courant tun bɛ yen o diɲɛ ma wuli diɲɛ kura ma na guerre ma kɛ courant bɛ guerre ni ye guerre ya mɔgɔ kungo de don fɔlɔ masakɛw bɛ wari ta dɔrɔn ka taa dun a y'a dun an b'an ka baara kɛ kɔrɔnfɛ mɔgɔ ka baara ko man bon i bɛ taa miliyari 100 d'u ma san kɔnɔ u b'o dun b'u ma kun a bɛ sogo san a b'o dun a bɛ te wuli a banna bɛɛ n'i dancogo o y'olu dancogo ye n'o tɛ kɛlɛ t'o la n'i y'u ka wari tuma dɔrɔn kɛlɛ tɛ yen bon
mun nana ni natabaya ye kana jamana yɛrɛ bɛɛ kɛ nataba ye ka yɔrɔ bɛɛ kɛ dagabana so ye ka yɔrɔ bɛɛ kɛ dagabana mobili ye ne bɔra Abidjan ne ye V8 min ye yan ne ma ye Abidjan. Abidjan min évolué le nom ya. Ayi la chaîne au maïs ne taara o ka usine dɔ la o bɛ ciw ninnu dilan usine belebele. C'est des multiples milliardaires. Hôtel dɔ de bɛ Abidjan ko hôtel caman olu ta ye yɔrɔ camanba de y'u ta ye mais kuma dɔ ne bɛ jigin u ka hôtel caman na bon u ka mɔgɔ ko k'an ka taga ko ka cɛkɔrɔba bɛ bureau la ko an ka taga bɔ a ye ne ko ta ko an taara ko belebele machine bɛ yɛrɛ baara min b'a kɔnɔ a fanga ka bon nafolo min b'u bolo a ka bon hakili ma mais ne donna kurun kɔnɔ ne ma 4x4 kelen y'a kɔnɔ. 4x4 kelen yɛrɛ. Wallahi n y'a filmé a don ne ni terikɛ minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni n ka jelikɛ dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Mamu Kuyate n ma 4x4 kelen y'a kɔnɔ n ma 4x4 kelen y'a kɔnɔ 4x4 in bɛɛ yan a tɛ Paris parce que on dirait que Ala ye Maliyɛn da ka waso de diya ye ka waso diya ye o tɛ hɔrɔnna o tɛ ɲamakala la o tɛ jigi la ɲamakalakɛ bɛ t'i waso a jatigikɛ la mɔgɔ min miliyɔn 10 di ma sɔrɔ e bɛ t'i waso la duguma la cɛ a t'i tɔɔrɔ f'an ka nin de dabila k'an miiri an ka segin an kɔ Mali sɛgɛnna jeliw ka t'u ka jeliya minɛn kɔnɔ numu ka t'u ka numuya minɛn kɔnɔ funɛ ka t'u ta kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnw t'u ta kɔnɔ maafu ka t'u ta kɔnɔ sɛgɛw ka t'u ta kɔnɔ bɛɛ ka t'u ka minɛn kɔnɔ yaasa jamana bɛ se ka sabali fɔlɔ Modibo ka waati n delila k'a mɛn fonctionnaire dɔ Modibo Keyita ale tun bɛ Sumesi kunna Kayi a y'a mɛn ko contrôleur bɛ tagalen a fɛ yen Kayi mais il avait une perte de 125 000 francs 25 contrôleur bɛ nalen a ye wari ɲini cogo bɛɛ la k'a b'a datugu perte de la Ala yɛrɛ m'a dɔn a ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka wari in d'a ma contrôleur n'a sɔrɔ a y'a yɛrɛ faga 25 nɔfɛ siranna malo ye mais bi kasola don kɛra Maliyɛn bolo cɛya ye mɔgɔ kan ka siran kaso ye mɔgɔ danbe tɛ kaso ye f'u b'a fɔ ko ni Ala ye kaso da i bɔgɔ la k'i b'a kɛ non c'est pas vrai wallahi Ala tɛ mɔgɔ kaso da mɔgɔ si bɔgɔ la tɛ tiɲɛ n'i ɲɛ pan kunna i tɛ se kaso la n'i ɲɛ pan kunna Ala ye min k'i garijɛgɛ ye i y'a mɛn wa Ala ye min k'i garijɛgɛ ye n'i y'i wasa dɔ la wallahi Ala malo k'i sɔrɔ anw fa ninnu na cɛ cɛkɔrɔba minnu tun b'an ka waatiw la i b'a sɔrɔ du kɔnɔ muso 4 bɛ dutigi cɛkɔrɔba kun mais n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a dɔw ka baara ye sɛnɛ ye i tɛ se ka den si balo sonyali wari la k'a den b'i nafa o den barikamaw de filɛ diɲɛ Bamakɔ kɔnɔ bi olu dun na n'u yɛrɛ tiɲɛ Bamakɔ n'o tɛ n'i ye Mali lajɛ tous les grandes personnes 90% a bɛɛ bɔra Burusi de fɔlɔ ka na a tɛ commerçant kunda a tɛ directeur kunda a tɛ foyi la i ye mɔgɔ ko tɔgɔtigi don bi ko waritigi don ko nafolotigi don ko dɔnniba belebele don a si ma wolo Bamakɔ yan a bɛɛ bɔra Burusi kɔnɔ ka na mais n'u bɔra Burusi kɔnɔ ka ban u b'u si changer kalan ma se Canada tagalaw ayi e b'i den bila ka taa kalan Canada miliyɔn 12 miliyɔn 18 kalo kalo i bɛ se ka taa ni den 10 ye e ye wari bɔ min a ka ca den kelen kalan wari san kɔnɔ miliyɔn 18
e bɛ den 10 bila ka taa y'a wari bolo dɔw yɛrɛ b'u sigilen to a bɛna f'u den ye ko ko ɲinan yɛrɛ bɛɛ k'a ma kalan kɛ Canada e k'a tun bɛ mun na e k'a tun bɛ dɔrɔgu min ni fɛnw na dɔw bɛ nin yɛrɛ k'u to kaso la ekɔliden wari bɛ tiɲɛ a bɛ ka kɛ ka minnu balo a tɛ nafa ɲɛ tant que an ma sigi ne m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ namara kɛ mais mɔgɔ tɛ mɔgɔ to yen jamana wari kalifalen bɛ mɔgɔ kelen na o b'o ta 100,000 jeliko mana dabɔ o b'o ta k'o tila jeliw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ka tɔgɔ sɔrɔ i tɛna tɔgɔ sɔrɔ i tɛna danbe sɔrɔ i denw tɛ k'i ta ye a den bɛɛ bɛ kɛ dɔrɔgu mina de ye parce que wari min kɛra k'a baara kɛ wari min kɛra k'aw balo aw fa o si tɛ aw fa ye dɔw de tɔɲɔ parce que jamana wari tɛ mɔgɔ ta ye jamana wari ye bɛɛ lajɛlen ta ye donc ni o kalifala e ma e y'o kɛ i n'a fɔ i taara jama dingɛ de la ka jama bɔ ka na n'a ye i bɛ k'o tiɲɛ n'i ye denw di balo n'a ye den t'i nafa kana se ka kuma n'an ma sabali ka segin an kɔ n'an ma sabali ka segin an kɔ jamana sɛgɛnna bi dɛ jeliya tɛ yen tun sa aw bɛ jeliko min fɔ o tɛ yen o moriw ka fanga de ka bon bi jamana dilan na ni jeli ye masakɛ yɛrɛ tɛ jeli ɲininka bi masakɛ yɛrɛ tɛ jeli ɲininka masakɛ bɛ wuli ka taa moriw de fɛ parce que jama bɛ moriw nɔfɛ olu bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ jama ye olu tun bɛ jama de nɔfɛ électorat olu tɛ danbe nɔfɛ dɛ jama ɲuman don saw jama jugu don saw o jama kɔni ka girin olu nɔfɛ a bɛ fɔ o de ma ko populiste an bɛ le Mali vide nous sommes dans le temps du populisme maintenant an ka nin bɛɛ de ye k'a bɛɛ to yen ka segin Ala ma an ka sabali ne ye mɔgɔ ye a b'a ka du kelennin feere ka don mobili la ka yaala a kɔnɔ ka taa luwanse la Ala ye dan ma deli ka fɔ ni ɲɔgɔn ye ni y'o ye Bamakɔ ye k'a ka du feere ka don mobili la k'a bɛ mobili kɔnɔ mɔgɔ bɛ anw yɛrɛ teri dɔ bɛ kuma wale ta bɛ yɔrɔ min ne tun ka so yɔrɔ dɔn aw ka teriya dan bɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna ye aw bɛ fara ɲɔgɔn na Bamakɔ kɔnɔna la a t'a fɔ i ka taa ka so ni kungo b'a la a t'i wele parce que lebu de b'a la ka so voilà. Tonton sisan kɔni an bɛ a ɲin'aw fɛ aw k'an samani dugawu de sɛgɛn voilà parce que n'i y'a ta k'a lajɛ kununko a bɛ fɔ ko hali masakɛ ka hakilina ta yɔrɔ a bɛ jeli kɛ o ye jeli de ye masakɛ kungo b'a de la a bɛ moriw de wele an tɛ alijinɛ nɔfɛ an bɛ diɲɛ de kɔnɔ diɲɛ nin jeliw de b'a dilan lahara ye moriw ta ye an bɛ girin alijinɛ nin kɔnɔ moriw ta ye moriw k'u da don kuma la jamana dilanko kuma mori da man ka don a la non seulement i b'i da don a la e yɛrɛ b'i da don a la e b'a dɔn i b'i nkalon de kan e b'a dɔn i b'i nkalon de kan non seulement i ni Ala tɛ kun walayi ni tugura masakɛ ko i ni Ala tɛ kun parce que i tɛ se ka tiɲɛ fɔ a ye i natara la i ni Ala tɛ kun dɛ mori tun ye nkalon tigɛ ne ka mɔgɔ faga Ala bɛ yafa ne ma o ka fisa morikɛ ka nkalon kelen tigɛ a da la parce que nkalon ma ɲi mori la nata ma ɲi mori la mais bi nin bɛɛ ko ko fɛn ne kɔni b'a dɔn maliyɛn min ye wari la maliyɛn kelen bɛ se ka miliyari 20 détourné k'i sigi n'a ye i bɛ nin bɛɛ kɛ nin bɛɛ la i tɛ dɔnni ta dɔrɔn miliyari 20 ka taa di jeliw ma ko n ka tɔgɔ sɔrɔ wa n'a miliyari 20 banna don min hali u t'i tɔgɔ fɔ Babani Sisoko tɛ nin sɔɔni dan tɛ Babani ta ye ne bɔra Abu Dhabi n bɔra Dubaï kun kasara min ye Babani sɔrɔ Babani ni wari min nana 144 milliards
Amadi Mouama, Adira Fune, Djeli, Garange, Togotri, Adoun ne Kungera Baba, ne de la Baba introduisé Abidjan, à War for Bani, quand elle est dans le type de à War for Bani, nous Baba. Voilà ce qu'il y a d'Abiadjo. Amad war 140 milliards de euros. Au Baba, nous et Warso, nous mettons Kibita Jamana Chokacho, Chikacho, Tubukini, pourquoi? Ailleurs là, à Pokono, pas à sur les biens qui nous l'ont. Pour ça, tu as fait des erreurs. Et bien, tout Chikacho, tu vois. Il faut voir plein non. Moi aussi, ça fait à voir fouille qui vous. Tu es à Abidjan aujourd'hui, c'est un franc. War Bana. Il y a différents pays. On y voit sur une série agriculture à Pau-Niamey. On a 144 milliards de euros. A fleur de poudron, elle est montée les gâteaux. Aïe. 144 milliards d'euros. Mais, Baba Mana dit, ne robe kune fait passer, Baba yi Djeli est fournisseur. Djeli est fournisseur. Ni Baba yake wallahi ateneto parce que a facia ni Djeli worso a pas dit chatuma, a pas dit oroma, a pas dit bema. Mana a pas dit bema. Odi Djeli a rere, jugu rere, fournisseur. Djeli est fournisseur. Baba yi fournisseur a été. Mais a y'a été tellement mis comme pour me voir du mal donc aïe. Voilà. Mais on que kati bolo fa jamana warla ka tu kam ne ka tu kasola ka kla ka tu tikla jiluni wache ku wala ibe to ni etena to so tini daloso itimbe maluya no te tilia tiklani to ni mais tiklani tentu ni ko kibina tilia clan pétrole ay fait beka puda fo kili ah ouais et ne aussi mais comme toi ni pas capable de no te yela ta chaman tarare ma keru kono pe fui kenena o te fui kenena parce que ne tuwo jeli ko wati mina ne ku be fi o funa wono no nosi diakati ne ku mo wor no chien o la donc mo nye so donc ni jeli bi won fe nya chien o jeli ko la tento pour assoler par la fana parce que mo imana ke dona chugo il y a tout c'est un flala olu ka o kona kari no karla don te bole voilà ne be para ke tini ni mana kulunge chugu ne be atlito ko felala ni chamana mo chaman tuli ala mu atlito ko la ni bi atlito ko la te chamana worshu te chamana worshu en fleur finten na san do e chamana maraya santan ko Kuramateo. Même Massagen me flan qu'on a bien eu Alpha killing, Alpha Kabuatila, pour entrer comme bien. Mais il prime na Ivoraka. Et puis Mbero Mimbi. Avec qui a l'offre pour Mami. Mon mot de avec qui prime pour Mami. Abouati, il avait 40 et quelques. Sans pinani ko ne bi sans piro vlan golu fanga ekeleya kilinteo donc mo mo se ka paranya san bi timiseni mo mbi mais olu activité parallèle olu nyebe wori ngungi la droit ni to yeah mais comment on fait
ne m'a fi mo jamana Ibrahim y'a ka premier ministre kɛ ne ma so y'a bolo dɛ Alpha ya Ibrahim kɛ don min a taara fa ka foro de kɔnɔ a taara nɔfɛ parce que a y'a sɔrɔ a don an bɛ jɛkulu kelen na n'i ye jamana girinna Ibrahim ko fɔlɔ la parce que a kɛ fosi ma tugu a kɔ a bɔlen a bɔra so nin kɔnɔ c'était ministre primature la baara la a taara fa ka foro la wa don hali so ɲɛnama tɛ a taara don so kɔnɔ moi j'ai vu ça tu sais ne bɛ baara kɛ ni hakili de ye ne bɛ ko dara ɲɔgɔn kɔrɔ est-ce que n'i ye nin kɛ est-ce que a bɛ laban a bɛ kɛ tan ka taa mori fɛ o ye kalabanciya de ye e ka i yɛrɛ ka ko jateminɛ dɔrɔn karisa nin waati la a ye nin tɔgɔba sɔrɔ a ye nin fangaba sɔrɔ mais est-ce que nin cogo tun b'a la a nin cogo tun t'a la donc n b'o ta karisa nin ye tɔgɔba sɔrɔ a ye wariba sɔrɔ a dun kɛra tan n b'o fana ta n b'u fila da ɲɔgɔn kɔrɔ ni min ɲɛna ne bɛ baara kɛ ni ɲɛlen ni min ma ɲi ne b'o bila ba adamadenya filɛ nin mais mɔgɔ t'o la tun bɛɛ ko ko ne yɛrɛ e jamana ka ko ne yɛrɛ ma n'i y'a dɔrɔmɛ kelen dun i ye mɔgɔw to yen e sigilen filɛ wɔsi ci kɛnɛ bɛ ka tigɛ énergie dun ka facture tɛ jigin ne yɛrɛ fosi ma ne dabari ban o kɔ facture b'a cogo la facture tɛ jigin wa ni kalo kelen kɛra o bɛ n'i ka courant tigɛ bon funteni min ni ka mɔgɔw faga courant tɛ ka di mɔgɔw ma facture dun b'a nɔ la u ka machine fɔrilen dɛ bon tonton an bɛ jamukan kuncɛ dugawu min b'i bolo ani ladilikan min b'i bolo denmisɛnninw ma ne bɛ ladilikan min fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen sisan u ka sabali u ka tugu jelikɔrɔbaw kɔ u ka tugu jelikɔrɔbaw kɔ u ka sabali u ka tugu danbe kɔ n'u tugura danbe kɔ u bɛ danbe nafa sɔrɔ n'u tugura diɲɛ fana kɔ u bɛ diɲɛ fana nafa sɔrɔ dɛ nafa tɛ diɲɛ na nimisa kɔ dɛ diɲɛ tɔgɔ de ko nimisa i mana ale dilan cogo cogo i bɛ nimisa dɔn o la walayi ala i mana dilan cogo cogo dɔn la i bɛ nimisa donc an k'a essayer sa komi an ye dɔ nin kɛ jamaniya yadalenya yɛrɛ yira ni dɔnkilidala yɛrɛ tɛna ɲini ka an tɛna nudisme wa t'a dɔn a tɔgɔ fɔli ka gɛlɛn bamanankan mɔgɔ bɛ a ma fɔ mɔgɔ si tɛ business kɛ diɲɛ kɔnɔ service dɔ la i bɛ business kɛ o mais i tɛ se état ta ma wali n'i ye baara kɛ ka ɲa mɔgɔ b'i ladiya o ka sɔrɔ i ma mɔgɔ deli i yɛrɛ b'a ba dɔn e nin minɛ sa i ye min kɛ n ye o de diyara n ye o kosɔn n bɛ nin d'i ma non seulement i bɛ tɔgɔ sɔrɔ i bɛ wari sɔrɔ i denw bɛ barika i bɛ sa ni danbe ye n'i sara don mɔgɔ nin cɛkɔrɔba nin tun ka ɲi nin cɛkɔrɔba nin ye mɔgɔ jigi tugu ka to service la mais ne y'i ta kɛ surafɛn di de ye e b'a di min ma o ta bɛ tiɲɛ e yɛrɛ b'a min b'a d'e ma o ta bɛ tiɲɛ a lajɛ kɛ Mali kɔnɔ commerçant kunda mɔgɔ maliyɛn mana sa bi commerçant homme d'affaires mana sa du ci la ko man nɔgɔ dɛ a ko kɛlɛ ne du ci la ne bɛ mɔgɔ dɔn fitinin u sara u ka nafolo duden ka ca duden 40 a bɛɛ ye baara kɛ n'a ye fo ka san caman sɔrɔ a kɛ bɛna wula la yɔrɔ jumɛn u bɛ ɲɔgɔn tɔgɔ min daminɛ diɲɛ kɔnɔ n'o tɛ a ka Mali commerçant bi Mali homme d'affaires bi
il y a comme 30 ans la foulou. Au Cabo Maliko, 30 ans. Au Cabo Maliko. Au Mougo Ponti, qui a belle. A bien tiré Kunda Redola, ou Loupi. Nous retournons la foulou là. Mais la foulou ni Nogo Bala. A la foulou Shima, Samwan son succès. Il va dire de vous, Aïko Itea. Itea avec Balakadjini, avec Balakaouli. Air France, le minimum, avion. Avec Balakadjini, avec Balakaouli. Avec Balakadjini, avec Balakaouli, avec Balakadjini. Et puis, Abidjan Yanikana, Wali, Dougoudoula Yanikana, et le Bokatri, Tototri, Bayalaya. Et la Sangli, Kogadromana, et au Kazaboko. Et nous, on a dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit il faut le basi. Il faut basi de quelque chose. Et basi de soubassement. Il y a le soubassement en coulon. Il y a le question la sorte de bio. A chama ma biasi comme ça. Pour nous, te basi soubassement en coulon. Bon, on a basé de Warna. Basé de Warna. Alors, les basés Jai. Ni Warus qui a ni Jai. Il dit 100 km. Il dit 100 km. Mais, un milliardaire, de Warna qui n'a pas de Yonche. Warma so. Il faut que la banque. Donc, même la Jai de 100. Il y a un peu de temps et que le marakanya bani au bibo n'y est-ce qu'il y a à la débolo prophétique ne pèse sur lui avec tawati mina atara sur dîner bechoumi bimam buno yewa parce que dîner ma boyan alors que qui t'a que les cartes pour tenir allez pitini de cadre mais à tagalen kofé ama namara ke barani kono barani boyani fla kofé no dîner no islam dîner même chrétien dîner a peu boyana o chiko dila parce que nous at kalfala mununa mam woto ya kono ma namara ka ko ni kogo sigra tieka o be wuli tieka ko ton tala o de be krata bu meshi so ta pe bodai ni jilu masabali ni jilu masabali ka tiɲɛ fo jatigiw ye an ka muru to misiri kɔnɔ an k'an wɔra k'an fasiya nɔfɛ danbe min kalifalen banna an k'an wɔra k'an nɔfɛ an ka san an fa danbe nɔfɛ a bɛ gɛlɛya an bolo dɛ a b'u kɔnɔ ko artisiya tɛ baara ye sa e bɛ se ka k'a fan fila bɛɛ cogo di mɔgɔ bɛ se ka ko ye wa c'est que c'est que fan fila mɔgɔ ye o voilà adamadenya kelen pe de ni danbe ni baara tɛ ne danbe kɔnɔ ne sen t'o la e n'o tɛ mun bɛna ni kɛlɛ ye kɛlɛ banbali n ko kɛlɛ banbali y'a seereya de ye ani ni kɔngɔ b'i la n'i ye mɔgɔ ye kɛlɛ la ko kɛlɛ tɛ ban défaut dɔ de b'a tigi la o n'o tɛ n'i falen don i tɛ kɛlɛ kɛ o e ne filɛ ne tɛ kɛlɛ kɛ o kuma bɛɛ fɔra ne ma ma mɔgɔ jaabi kuma bɛɛ fɔra ne ma ne kala jula ma mɔgɔ jaabi parce que ne ti jaabi ayi ne ti jaabi ne bɛ n ka baara de la n ka baara kɔnɔ n y'a essayer ko n bɛ n fasiya bila valeur la wa n tugura danbitigi dɔw de kɔ sumanu ni baro danbilo n tugura olu de kɔ n bɔra ko kalama olu de to jeliya kɔnɔ bon ale ye lafiyabuka ye ne fana ye lafiyabuka ye faso bɛ yen donc n ye n tugura ale kɔ Ousmane nani dɛmɛ an ka se ka jeliya dilan a bɛ se ka ɲa cogo min aw filɛ nin ye moyen ba t'aw bolo ne nana ni n ka moyen n b'a don jeliya da fɛ pour que jeliya bɛ sankɔrɔta bon Ousmane baro nana tanya ka Ousmane tanya o jeli kelenw nana ne ma ko kala jula k'an b'i bila Ousmane ninnu nɔ na
Non, ou bien le tourni, parce que souvent nous banana, les rapins à Ficora d'Amnesa. Mais je qui donc, ben Kindam, ben Clonella. Ah, oui, tout clone ça, il fait qu'à voler. Ben la Doumi, tu vois, on a mal à nous, qu'est-ce que maman, j'étais en joking. Tout décrit, voilà. Vessi mi bene yɛrɛ bolo armoire a bɛ so kelen de kɔnɔ ko i t'a dɔn sanfɛla ni dugumana a bɛ vɛsi a bɛ vɛsi a bɛ vɛsi mais n nana o ko k'an kɛ jelikuntigi ye n ko n ye kuma caman f'u ye mais mɔgɔ minnu ye n ka ye n'a y'aw kali y'u kali diɲɛ bɛɛ na mais ne ɲinɛna ko dɔ kɔ ni ne tun y'o miiri o la mɔgɔ bɛɛ bɛ kali mɛ bɛɛ tɛ ala la ye minnu y'u kali ne ɲɛna est-ce que ala la o tun don parce que u ye kalili min kɛ ne ɲɛna k'an t'i janfa olu ka tila ka ne janfa o seere bɛ n na dɛ a kalili dɔw kɛra mɔgɔ dɔw tɛ balo la bi macɛ sɔngɔnw tɛ balo la bi ani jɔn fana tɛ balo la mais Jelimadi Tunkara bɛ balo la a kalilikan kɛra olu ɲɛna k'olu ko cɛ ye nin kalili sugu dabila n'aw ko a b'a kɛ jelikuntigi ye dɔrɔn a y'a kɛ jelikuntigi ye aw ka danaya kɔnɔ a ma se kalili ba la mais ne tun taara o kalilikan na ne taara fɔ n ba ye ne ko a ko n ma n ko mun ye ne kɛ jelikuntigi ye n k'olu de ye ne janfa a ko Madu bɛɛ tɛ ala la ye dɛ ala la den n'a y'i kali a ma fɛn k'a la ka tila k'o kalilikan sɔsɔ a ma fɛn k'a la a bɔkolo man ɲi e m'an ka kababulon yan bɛɛ tɛ don a kɔrɔ dɛ kababulon bɛ wuli ka sigi wayi Musa bɛ yen Seydou bɛ yen Jelimadi bɛ yen tiɲɛ don dɛ kababulon bɛ wuli ka sigi a tɛ wuli tan ka fɛn ka sigi dɛ mais aw minnu bolo b'a la aw b'a dɔn k'a bɛ sigi a yɛrɛ ma fiɲɛ min bɛ wuli i b'a fɔ avion wulitɔ la mɔgɔ si tɛ fiɲɛ bɔ yɔrɔ dɔn mais ni kaba a bɛ kaba ni Mali kababulon kalifalen bɛ Kelakaw de la Kela jeli foyi tɛ Kela jeliya kɔ ne yɛrɛ Kelaka ye cɛ yɛrɛ i ka kuma latigɛ tɛ ne taara kaba ne ye fɛn dɔ ye n ɲɛna Mali kɔnɔ ma fa tɛ dɛ mais ma ye u ka filamaya ani ko kariya awɔ ne taara bɛn ni nin ɲɛnajɛba ye don min a tiɲɛna a don a bɛ yen n y'o sɔrɔ kaba a bɛ yen a ye n bolo fa kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ yen a tɛ wuli o n'i taara sisan Kela i bɛ taa Jelimadi sigilen sɔrɔ ka b'a sigira bulon min na don min a ma bɔ bulon kɔnɔ ne ma dala n'a sera Bamakɔ yan ka b'a sigira don min tufa min filɛ nin kabako don dɛ n ko ni siga kɛra mɔgɔ minnu na u b'a fɔ ko cɛ ka bɔ yen sa e ka position man ɲi a kɛra ɲɛna de o b'a sɔrɔ fɛn bannen bɛ ka yɛlɛ u bɛɛ ko bɛ ka tɛ ka yɛlɛ aw kɔnɔna bɛ fili u yɛrɛ dɔnnitigiw don u bɛ commencer k'a lajɛ u bɛna karisa e k'i ma bɔ dɛ e bɛ ka ta cogo min a tɛ ta tan a kan tɛ ta a bɛ k'e kɔnɔ ko kuma min b'u da k'o don tɛ dɛ i jeli yala cɛlen don n'a cɛlen tɛ o bɛ bɔ yen ka sɔrɔ i ma lebu ka yɛrɛ ayi k'a kɛ fɛɛrɛ ni a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ de ye i yɛrɛ t'a ko e bɛ ka min fɔ k'a fɔ cogo man ɲi i m'a ye k'a tɛ ka ɲɛ i ka yɔrɔ la k'a sɔrɔ fosi t'a yɛrɛ danbe yɛrɛwoloya de b'a yɛrɛ jeliya tɛ tulonkɛ yɛrɛ tant que an tulonkɛra jeliya la an tɛ Mali lafiya man di dɛ an taara kurukan fuga a tete de y'a kurukan fuga waleya ka a Mali danbe sigi a ma kurukan fuga an bɛ taa don min kurukan fuga IBK tɛ président ye dɛ
tɛ président ye mais Amadou tun tɛ taa Roche la k'a to kurukan fugani ma fili a kɛra mois tɛmɛnen a kɛra mois d'avril dɔ de la Amadou ka fanga kɔnɔ a kɛra mois d'avril dɔ de la jiliya mɔgɔw tɛ jiliya dɔn mɔgɔw bɛ jiliya filɛ min ye jiliya ko ye jiliya ye koba ye jiliya tɛ dugu bɛɛ la dɛ jiliya bɔra yan de Manden a bɔra yan de o de donna anw karatigɛ la wa an bɛnbaw kɛra y'u kali de siya bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ tun bɛ kurukan fuga a bɛɛ tun représenté bɛ a don a bɛɛ tun bɛ kurukan fuga a bɛɛ y'i kali kuma dɔ la o de ye jeliya ye k'o kalifa jeliw la est-ce que jeliya bɛ se ka kɛ kolankolon ye an bɛ kurukan fuga don min wallahi an sigilen bɛ tile gan tere finteni bɛ a don i ko nin cogo a don finteni ka bon ni mais ne bɔra don ne wele ko ne ye sanfɛla la ne bɛ arc-en-ciel la ka kɛ ka kurukan fuga kɛnɛ kori arc-en-ciel masakɛ fila cɛba fila ninnu bɛ yɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ni IBK a n'a muso ni a ka délégation ka na kori olu da la arc-en-ciel wallahi ala ne kɔni bɛ arc-en-ciel ye fɛn minnu na ni sanba nana n ka denmisɛnniya kɔnɔ n ye min ye n t'a dɔn n'a bɛ kɛ ka kɔrɔ mais tile gan tere tile plein kɔrɔ ka arc-en-ciel former c'était la première fois a image bɛ hôtel na ni galon na a tɛ hôtel na image bi ne ko a tete ma n ko Amadou n ka nin lajɛ Amadou bɔra k'a lajɛ i bɛ ka tugu a kɔ bɛɛ bɔra da kɔrɔ k'u kun ja ka arc-en-ciel lajɛ Sangolo la ka ORTM caméra fana ka caméra ɲɛsin a ma mɔgɔ tun bɛ Bamakɔ a dugu bɛɛ ko k'u y'a ye a n'o ma ko an tɛ yɔrɔ lankolon na min jɔyɔrɔ bɛ na sisan kurukan fuga kɛnɛ maire kana s'a ma dɛ maire kana s'a ma u y'u gun a la u gunna a la dɛ ne bɛ to ka taa Kaaba n bɛ taa Kaaba n bɛ taa an ka du kɔnɔ k'i la n bɛ to ka taa wa n taga o taga ne m'a f'i ye ko ne ka f'i ye ko lakɔlɔsi de n m'a f'i ye ko i b'i ka to premier ministre la n y'a lakɔlɔsi voilà ne ka f'i ye ko lakɔlɔsi de ni n taara Kaaba n tɛ tɛmɛ fiyewu n'i ma kurukan fuga kɛnɛ lajɛ fuga kɛnɛ nin mais maire gɛrɛla la dɛ u kana s'a ma dɛ anw minnu ye médiatigiw ye Amadou tun bɛna a lakori bon Amadou tɛ fanga la Ibrahim de bɛ fanga la n m'a dɔn ni Bura hakili b'ale la fɔlɔ mais hali ni anw yɛrɛ bɛ juru ɲini u kana nin kori u kana nin feere anw yɛrɛ bɛ juru ɲini an n'an ma juru ɲini an bɛ don an jatigiw kan ne yɛrɛ y'o dilan don a mɛnna n bɛna don jatigiw kan u ka wari di hali n'an bɛ sowaseman kɛ k'a lakori fɔlɔ n'o tɛ bintuni nin wariw surunyana la dɛ u b'a feere dɛ nka n'u y'a feere a ma ɲi dɛ a ka hakili to jeliya danbe la jelidenw u ka wari to yen min mana wuli sanu in mɔgɔ b'i ka dugawu tɛ sanu ça c'est quoi sanu c'est rien mais masiri de don ni kurubinaya ka di adamaden sanu bɛ diya ye i ma hali ni ka monturu ye n ka fɛn bɛɛ sanu ka di parce que n yɛrɛ kurubinɛ de bon yan i kɛra kurubinɛ o fana n'a kungo don a daminɛna o parce que ko waso tora Jabatelakaw voilà waso y'anw de ta ye anw de waso bagaci jigi or ka waso dabila n'u ma waso dabila an bɛ cogo dɛ ko nafolo kalifalen e la e k'o ta k'o jigi k'i bɛ tɔgɔ ɲini i tɛ kɛ ni tɔgɔ ye i tɛ kɛ ni wari ye i tɛ kɛ ni den fana ye i y'a dɔrɔmɛ kelen don denw de kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ dɔrɔgu mina ye a bɛɛ bɛ kɛ gulɔ mina ye a bɛɛ bɛ fagun e ma ye denmisɛnninw sa caman tɛ baara la o 90% Mali kɔnɔ bi
c'est bara la denmisɛnnin bɛɛ kɔnɔna fili voilà mais basiw de don dɛ n'o tɛ n'i bɔra école la ne bɔra troisième année de la o ne ye da don kuma la ko ne taara sugu la taara jago kɛ ne yɛrɛ kulonkɛra kosɛbɛ de parce que ne ye jeli de kulonkɛ de ka di ye n kulonkɛra kosɛbɛ de mais ni min ka kan o tora n bolo voilà n'o tɛ diplôme ko ye mun ye dɛ diplôme ye tiɲɛ ye wa kalanko yɛrɛ tiɲɛ o bɛɛ la wa n ko ne ye n den bɔ école la troisième année quatrième année cinquième année magasin yi ko ne ma ko ne ye mun mɔgɔ sugu ye maître magasin a don an bɛ tempo gɛrɛ na a bɛ ni k'i kɛnɛ kan ne ko maître denmisɛnninw tun ye sa ne ma tigɛ kalankoba ni dixième ni terminale ni ENA a ye mun ɲa n ko ne denw tɛ taa mais denkɛ kelen bɛ yen bi a kɛra a bɛ baara la yɔrɔ bɛɛ société b'a bolo Lomé société b'a bolo Abuja immeuble b'a bolo Abuja a taara société kura dayɛlɛ Dakar kɔsan na a dɔgɔninw bɛ Lomé dɔw bɛ Abuja ale tila dɔw den dɔw yɛrɛ bɛ ne bolo yan olu fana b'u ka business la hali bi n'i sera kalanko la wa e ka taa fɔ Canada e ka faso wari suɲɛ k'o don i den na o ka ti jama Canada k'o bɛna yɛlɛ mɔgɔw kan yan a tɛ kɛ foyi ye Jabate an bɛ bi taa bila nin yɔrɔ in na d'accord ni masa in b'an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an ka baro caman wɛrɛ kɛ tuguni inchallah ala ka an si jɔ ka o don makɔnɔ amin ya rabbi i Jabate bana ni ala k'a pan an kunna ala k'a bɔ an ka jamana nin kɔnɔ se tɛ anw ye se bɛ ala de ye an tɛ se ka foyi kɛ k'ala deli an bɛ dugawu minnu kɛ a minɛbaga ye ala de a kɛcogo ɲɛna a kɛcogo ma ɲi ala k'an ka dugawu minɛ ala ka hinɛ Mali la ala ka hinɛ Mali la foyi t'an bolo wari min bɛ o bɛɛ tiɲɛna kurantigɛ nana an da la banajugu nana an da la kɛlɛjugu b'an da la e ko Mali ta n'adamaden don o tɛna fɔ ko nin cɛnin kunna ka bon ala b'o de la ala ka Mali kisi minnu b'an kunna ya rabi ala ka jamana minɛ cogo ɲuman ala k'o hakili ɲuman d'u ma ka garijɛgɛ ɲuman d'u ma ka tɔgɔ duman d'u ma nin ye Kala Jula ka kuma ye voilà n bɛ dugawu u ka sabali u ka nata to yen kɛlɛba ye asiriya de ye u ka kɛlɛba de bila n'i ye mɔgɔ ye kɛlɛ la k'i t'a bila i ye asiri de ye mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi ye i da kan kɔ mɔgɔ tɛ se ka kɛ ni ala y'i dan fɛn fɛn kama k'i bɛ a sɔrɔ a ma se kɛlɛ la e min filan kunna président la diɲɛ ko bɛɛ dara a kan pour que a kana na mais jamana bɛɛ ma wuli san kelen 92 diɲɛ bɛɛ ko ko Ibrahim ni Ibrahim tun ma na a tun ti yan dɛ mais jɔn y'a d'a ma ala de y'a d'a ma o bɔra mun na a ye premier ministre min kɛ ka ɲa o de y'a to ala ye nin d'a ma premier ministre min kɛra n'o ɲana dɛ ni mɔgɔ si tun t'a kɛrɛfɛ a kelen o de sera filɛ ka d'a ma présidenya ye bon n'a ɲagamina sa ko kura minnu b'a la o de y'a ɲagami yɔrɔ ye olu b'u yɛrɛ ye an filɛbagaw an hakili faamuyali caman sɔrɔla an ka nin baro in kɔnɔna na taabolo dɔnna kɔrɔlen ko tun bɛ cogo di kura kow bɛ cogo di ayiwa maakɔrɔw yɛrɛ ye min fɔ an ɲɛna an ye faamuyali caman sɔrɔ a la n bɛ fɛ k'o de fɔ parce que ko kunun ta taabolo ani bi ta taabolo bi yɛrɛ ko jeliya yɛrɛ tɛ yen pewu o kumana a ye dugawu min k'an ye yarabi ala ka an bɛɛ lajɛlen sɔn tulo kunnandi la a ka to an kɔnɔ don n'a nataw la an ka siniɲɛsigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni masa in man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfɛla kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn